Kunnafoni show jabarani lajɛbagaw, aw minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen to sigiyɔrɔ la. An mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la, an minnu bɛ boli don o don ka na an ka flèche bamanankan filɛ, an minnu bɛ nin baara in diya anw bolo diɲɛ don o don, halisa an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen to aw sigiyɔrɔ la. Bi ye juma ye, avril kalo tile 15 san 2022. An b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila, an bɛna baaraw daminɛ. Kunnafoniya daminɛ la sa, an b'a daminɛ ni an ka minisiri min sigilen don sanfɛ kalanso fo ka taa se ɲininiw ma, n'o de ye Amadu Keyita ye. A yirala k'a fɔ sa ko ale n'a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni tun taara tagama la Sikaso dugu kɔnɔna la. Tagama min yɛrɛ sa, n'u u kɔni taara Sikaso dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n'o o dugu de bɛ wele sa ko Gongogaso. U y'a yira k'a fɔ sa ko o dugu in yɛrɛ kɔnɔna sa, ko o dugulamɔgɔ yɛrɛ kɔni ye hectare 800 bila jamana ɲɛmaaw kɔni ka bolo kan, walasa u kɔni bɛ se ka Sikaso sanfɛ kalanso jɔ cogoya min ye. Min yɛrɛ ni Amadu Keyita n'a ka cɛdenw, n'u kɔni ye Gongosagokaw fo kosɛbɛ, bawo u kɔni ye miiriya ɲuman ni dɛmɛli min ta ka jamana sɛgɛrɛ ni hectare 800 bila jamana ka bolo kan, walasa Sikaso sanfɛ kalanso bɛ se ka jɔ cogoya min na, ko olu kɔni b'u fo o baara la kosɛbɛ. Wa k'u b'a yir'u la k'a fɔ sa ko ni sanfɛ kalanso in jɔli yɛrɛ kɔni, ko o ko in kɔni bɛna kɛ olu ka baara fɔlɔ, o ko in bɛna k'u ka miirina fɔlɔ, k'u bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ sa k'u ka Sikaso kalanko ko k'a don ba la, ko ani ka Sikasokaw jigi sigi, ko bawo k'u ye nin baara min kɛ, k'u ye fasoden ɲumanya kɛ. Min yɛrɛ n'o tagama kɛra Sikasokaw ka dugu la bi, anw ka minisiri Amadu Keyita fɛ, n'an b'a fɔ ko tari tari, ko halisa ko Ala k'u dɛmɛ, an ka kalanko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na. An ka jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goyita, ale yɛrɛ kɔni hamina ko tɛ foyi ye ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ, walasa gɛlɛya minnu b'u kan, ko k'o gɛlɛyaw ta ka b'u kan, n'o de kɔni y'an ka jamana ɲɛmaa miirina ye. O hukumu de kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ sa k'an ka jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goyita, k'ale kɔni wulila ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnlen di banabaatɔ ma, banabaatɔ min yɛrɛ n'o kɔni bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 1400 ɲɔgɔn na, min yɛrɛ n'o baara kɔni kɛra Bamakɔ lopitalisow la, fo ka taa se Kulubataw ma ani Katikaw ma. Ni suntigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ni ani dɛmɛ taara di ni banabaatɔ ninnu na ni kɛnɛyaso ninnu na. An ka jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goyita kɔni ni baara in bɛɛ kurumukari a ka lasigiden fɛ, n'o yɛrɛ de ye Colonel Asan Bajalo Ture. O hukumu kɔnɔna la sa, a yirala k'a fɔ sa ko halisa k'an ka jamana ɲɛmaa ka suntigɛ dɛmɛw senfɛ, n'u kɔni bɛ k'o wele ko opération jigisigi, ko u yɛrɛ kɔni y'o baaraw kɛ Segu ni Ɲɔrɔ dugu kɔnɔna na, ko fɔ kɛra marada 19 de la ni dugu kɔfɔlen fila ninnu ɲɔgɔn cɛ, ko wa ko du 4000 ko dɛmɛ dira olu de ma ni senfɛ. Ko halisa u y'a yira k'a fɔ sa k'an ka jamana ɲɛmaa, ko ale kɔni bɛ ka dɛmɛ bila ka taa Bamakɔ an ka faaba misiriw la, ko ani ko dɛmɛ wɛrɛw ko olu kɔni bɛ sen na halisa. Min yɛrɛ n'an kɔni b'a fɔ k'an ka jamana ɲɛmaa k'a ni ce a ka yɛrɛ ye baaraw la, ko halisa ko a ka latigɛ ka maliyɛnw jigi sigilen min, ko halisa ko Ala k'o baaraw nɔgɔya a bolo. Halisa n'an tora Sikaso, a yirala k'a fɔ sa ko banbaanciwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni taara bin Sikaso dugumisɛnnin dɔ kan, n'o yɛrɛ de kɔni bɛ wele ko Bugula Hama, n'o o taara bin an ka finitigilamɔgɔw kan k'u to u ka baarakɛyɔrɔ la kɔrɔnkɛlɛn na, n'o y'u ka poste de contrôle. A yirala k'a fɔ sa ko o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ni Burukina frontière de kɔni ka surun. Kunnafonidila y'a yira k'a fɔ sa k'an bɛ yɔrɔ min na ko sisan nɔ, ko a kɔni tɛ se k'a fɔ ko ni mɔgɔ kɔni ni bɔnɛ na, nka ko ko in kɔni kɛtɔ la, k'a bɛnna ni école musoman dɔ kɔni tɛmɛtɔla ye, ko kisɛ kɔni y'o o sɔrɔ o sen na. Min na an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala kɔni k'a sɔn kɛnɛya la, ko halisa ko ni banbaanci kɛlɛ wale mɔgɔ minnu bɛ anw ka jamana kan, ko Ala ka sebaaya di an ka finitigilamɔgɔw ma o kan. N'a nana anw yɛrɛ ka faba kɔnɔ yan, n'o ye Bamakɔ ye, a yirala k'a fɔ sa k'anw ka Bamakɔ commune filanan, ko olu ka mairie ɲɛmaa, n'ale yɛrɛ de Sɛki Aba Ɲare, ko ale kɔni n'a ka baarakɛ cɛdenw kɔni bɛ ɲɔgɔn na, min yɛrɛ ni olu kɔni bɔra ka t'u ka dusumakasa yira kosɛbɛ mairie da la. U kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ɲinan kɔni ye olu kalo 3 de ko olu kɔni t'u ka sara sɔrɔ mairie kɔnɔ. Bɔra k'u ka dusumakasa yira mairie da la ka a ɲini u ka ɲɛmaa fɛ, n'o de ye Aba Ɲare, k'a kɔni ko olu ka kalo sara sara don olu ma, ko ani ko olu tun ye laɲini caman k'a fɛ, ko n'o laɲini sɛbɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Aba Ɲare bolo a ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔ, ko o laɲini dɔ yɛrɛ de kɔni ko k'olu ka quartier AMO ko ɲɛnabɔ, fo ka taa se ka dɔ fara olu ka sarako kan, ko a ka ta o laɲini kɛ don na fo ka se bi ma, ko Aba Ɲare yɛrɛ kɔni ma fura sɔrɔ olu ka laɲini foyi na, ko wa ko olu ka sara fɛnɛ kɔni tigɛlen don u ka mairie ɲɛmaa bolo, n'o o de ye Aba Ɲare, ko olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ bi don in na k'u ka dusumakasa yira walasa olu bɛ se k'u ka saraw sɔrɔ cogoya min na, bawo ko olu yɛrɛ de fɛnɛ olu kɔni ye denbayatigiw de, ko denbayatigi kɔni ka to ko a ka bɛ taa baara la, a sara t'a bolo, ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko o ko in ma nɔgɔ an ka jamana kɔnɔ. Aw bɛɛ lajɛlen. lajɛlen b'a dɔn ka fasa ko nin wagati in kɔni ye sunkalo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana kɔnɔ. A la ka fasa ko ɲinan sunkalo kɔni ko o kɔni bɛ ka kɛ futɛniba wagati la, min yɛrɛ n'a yɛlɛla ka fasa ko futɛni kɔni bɛ yɛlɛ ka se fo degré 40 n'a ɲɔgɔnnaw ma. O hukumu kɔnɔna na, an ka kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ, ale kɔni bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ, min yɛrɛ n'a kɔni y'a ɲini mɔgɔw fɛ sa ko bɛɛ kɔni k'i kɔlɔsi ko walasa ko ji kɔni kana tanya u farikolo la, ko min yɛrɛ kɔni y'o fura ɲɛnama ye. Ko a kɔni b'a ɲini mɔgɔw fɛ, ni mɔgɔw yɛrɛ kɔni ye sun tigɛ fo ka taa se suguri ma, ko mɔgɔw ka ji min kosɛbɛ, ko ji min ta ko kan ka taa se fo litiri 2 ɲɔgɔnna ma. Ko ani k'a b'a ɲini mɔgɔw fɛ sa ko tilekɔrɔbɔliba, ni u kɔni bɛ se k'u ka tilekɔrɔbɔliba in fɛnɛ dabila, ko ani min yɛrɛ de ye sa k'u ka to k'u farikolo lasumaya kuma bɛɛ, ko kuma bɛɛ ko ni i kɔni sɔmina ko i farikolo kalayara, ko funteni fanga bonyani ma, ko i kɔni ka gɛrɛ ji la k'i farikolo sumaya, ko mɔgɔw ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa walasa ko ji yɛrɛ kɔni ko kana dɛsɛ farikolo la, bawo ko ni ji kɔni dɛsɛra farikolo la, ko o kɔni fɛnɛ kɔni ye kɔlɔlɔ wɛrɛ ye. N'an an bɛ dugawu kɛ ko Ala sa Ala ka sunkalo tɛmɛcogo ɲuman di ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Walasa ka ji sanuman kɛ ka Mali fan bɛɛ labɔ, o yɛrɛ de kɔni tun ye baarakɛyɔrɔ min kɔni sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la jiko ta fan fɛ, olu yɛrɛ kɔni tun taara tagama la Sɛnɛgalikaw ka jamana kɔnɔ. N'u yɛrɛ kɔni ɲinan ta tun ye o tako 9 ye. U y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni ka nin kɛnɛ kan, ko olu kɔni nimisi wasara kosɛbɛ, ko bawo ko olu kɔni ye maaba caman yɛrɛ kɔni ka tagama sira sɔrɔ u ka kɛ sin u fanfɛla ma, k'olu kɔni takan yɛrɛ kɔni ne tun tɛ foyi ye walasa ji min b'an fɛ yan, n'o ye fleuve Sénégal ye, o kɔni bɛ se ka latanga cogoya min na walasa a bɛ se ka farafinna bɛɛ lajɛlen mako ɲɛ. Ko hukumu kɔnɔna na sa, ko Sɛnɛgalikaw ka maaba caman yɛrɛ kɔni wulila k'olu sɛgɛrɛ, min y'u ka président ye, n'o de ye Macky Sall ye, fo ka taa se Joro Bokum ma, ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulila k'olu sɛgɛrɛ ni kɛnɛ kan, min n'u y'a yira k'a fɔ sa ko olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ o ko in na, bawo k'u jigi sigilen don k'a fɔ sa ko don n'a nataw la, k'u kɔni bɛna se ka ji kɛ ka Bamakɔ fan bɛɛ labɔ. An bɛ taa Bankas, n'an taara Bankas, an bɛ t'u ka dugu dɔ la n'o bɛ wele ko Segebala, n'a ale kɔni dɔnnen don Garo la. Olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko binkannikɛla wale mɔgɔw yɛrɛ kɔni taara bin olu kan, ko maa kelen kɔni bɔnɛna ni na, ko nka ko dugu fan bɛɛ kɔni jenina, ko mɔgɔ kelen dɔrɔn de bɔnɛna ni na, ko nka ko dugu fan bɛɛ yɛrɛ kɔni jenina. Min yɛrɛ n'u kɔni bɛ cikan bila ka na an ka jamana ɲɛmaaw ma, k'u kɔni k'u hakili to olu la kosɛbɛ, olu ka lakana ko la, ko bawo halisa Bankasi n'a dafɛ dugu misɛnnin ninnu, ko u ma tanga ka bɔ banbaanciwale mɔgɔw tɔɔrɔ ma. An bɛ taa an ka kunnafoniya kɛnɛ kan, n'ale bɛ wele ko kabako. A y'a la fasa ko an ka jamana kɔnɔ yan, ko musow fo ka taa se cɛlakaw ma, ko olu kɔni bɛ tulu mu walasa k'u farikolo ja, ko in yɛrɛ kɔni ka di musolakaw de kosɛbɛ, ko bawo ko u y'a yira k'a fɔ sa ko bi cɛw yɛrɛ kɔni ko olu bɛ muso jɛmanw de fɛ. Taa sɛbɛnnikɛla ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko n'a sɔrɔ ko cɛw kɔni bɛ muso jɛmanw de fɛ sa, ko nka ko mɔgɔ kɔni tɛ jɛ k'a kɔlɔlɔ t'an kɔ. Tulu minnu yɛrɛ n'u b'u mu k'u jɛ, n'o o de ye Caro White, 72 Miss White, Bamakwasi, Abidjanaise n'a ɲɔgɔnna caman, ko nin tulu ninnu kɔni bɛ se ka kɔlɔlɔ caman lase u ma. A kɔni wulila ka gɛrɛ a munnikɛla dɔ la, n'ale ye Fatumata Sila, n'ale yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɔkɔlimɛtiri. Ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko kalo kalo k'ale yɛrɛ kɔni tun bɛ 7000 de don tulu la walasa a bɛ se k'a farikolo ja cogoya min na. Ko nka ko don dɔ la k'ale yɛrɛ kɔni bɛnna ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu yɛrɛ sigilen don farikolo ko ta kun kan, n'olu bɛ wele ko dermatologue, k'ale kɔni bɛnna n'u ka kumakan dɔ ye jabaranin na, min kɔni n'a bɛ ka yira k'a fɔ sa ko u bɛ nin tulu minnu mu k'u farikolo ja, k'a kɔlɔlɔ tan tɛ, ko tulu ninnu bɛ se ka bana s'u ma, bana minnu yɛrɛ ni fura tɛna sɔrɔ a la bilen. K'o don ni bi cɛ sa, k'ale yɛrɛ kɔni tulu in munni dabila, ko bawo k'ale kɔni tɛna bana san ka k'a yɛrɛ kan. Dɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen, n'ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko Bintu, ale kɔni ko k'ale tun bɛ ka tulu mu walasa k'a farikolo ja, walasa ale bɛ se ka cɛ sɔrɔ cogoya min na. Komi an ye kuma fɔ daminɛ la, a yirala k'a fɔ sa ko bi cɛw kɔni k'olu bɛ muso jɛmanw de fɛ. O tulu mu sen fɛ sa, a yirala k'a fɔ sa ko ale kɔni ɲɛ minɛn'a la, bawo ale ma cɛ sɔrɔ, wa ale ɲɛ fɛnɛ minɛn'a la. Kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ, n'ale kɔni ka kɛnɛ, n'ale ka furakɛli ɲɛsinnen don ɲɛko ma kɛrɛnkɛrɛn na, n'an b'olu wele ko ophtalmologiste, ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni bɛ ladilikan bila ka taa musow ma kuma bɛɛ, k'a fɔ k'u bɛ nin tulu minnu mu k'u farikolo ja, ko fɛn dɔ yɛrɛ de b'o la n'o tɔgɔ ko corticoïde, k'o fɛn yɛrɛ kɔni ka jugu ɲɛ in ma kosɛbɛ. Ko kuma caman olu b'a ɲini ka lafaamuyali kɛ musow ye, walasa muso minnu bɛ nin tulu minnu mu k'u farikolo jɛ, k'u ka se ka nin tulu ninnu bila, ko bawo ko caman yɛrɛ de kɔni ɲɛ bɛ minɛ a la. Ko olu kɔni bɛ kɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko muso caman kɔni ka ɲɛdimi ani muso caman ka ɲɛ minɛli a la, ko ni kɔni ye tulu ninnu sen bɔ a la, ko a tɔ b'i dɛn kɛrɛfɛ. Min yɛrɛ ko halisa k'u kɔni bɛ ladilikan bila ka taa di muso ma, muso minnu yɛrɛ kɔni bɛ tulu mu k'u farikolo ja, k'u k'u kɔlɔsi kosɛbɛ, ko bawo ko caman kɔni n'a ɲɛ tɛ kɔrɔ, ko wa ko dɔw yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ se ka minɛ u la a yɔrɔnin bɛɛ. Min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ tulu mu k'u farikolo ja, ko Ala k'u sɔn hakili ɲuman na. Taa kɔkan kibaru la. N'an sera kɔkan kibaru la sa, an bɛ taa Afrique du Sud kaw ka jamana kɔnɔ. A yirala k'a fɔ sa ko Afrique du Sud kaw fɛ yen, ko sanjiba dɔ yɛrɛ nana olu ka jamana kɔnɔ. Sanji yɛrɛ n'a kɔni walankatala kosɛbɛ, minnu y'a yira k'a fɔ sa ko a kɔni sera ka mɔgɔ 606, k'a kɔni sera k'u bɔnɛ a ni na. N'Afrique du Sud kaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ni ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni ma deli ka kɛ olu ka jamana kɔnɔ, ko bawo ko sanji ye walankatali min kɛ san 2019 wagati, k'o kɔni ye mɔgɔ 70 de bɔnɛ a ni na, ko nin min yɛrɛ kɔni sa ko o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ olu ka jamana kɔnɔ fɔlɔ. An bɛ dugawu kɛ ko minnu yɛrɛ kɔni taana ni jibondo in fɛ, ko Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma, k'Ala k'u fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. N'an tora kɔkan kibaru la halisa, a yirala k'a fɔ sa ko Irisilakaw ka jamana, ko olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko bi don na, ko farajɛlakaw ka kunnafonidiso min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ wele ko RFI, ko o kɔni tɛna baara kɛ olu ka jamana kɔnɔ bilen. Mali kunnafoni so jabarani lajɛbagaw, ni kunnafoni dama dama de tun b'an bolo k'a d'aw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'aw to sigiyɔrɔ la. An b'a fɔ ko aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw ni ce aw bɛ wagati min ta k'aw sigi k'anw lamɛn kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ. An b'a fɔ halisa ko Ala ka sunkalo timɛtɔgɔ ɲuman yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na, ko sunkalo tɔ ye min ye sa, ko Ala k'o musaka ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma. A k'an bɛn kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan.